Farafinna sennantolatan ɲɔgɔn kunbɛnba sini sibiri don janvier kalo in tile 13 san 2024 na Côte d'Ivoire kaw fɛ yen, Coupe d'Afrique des Nations CAN ko don, n'a daminɛna sini sibiri, a bɛ to senna fo février kalo nata tile 11 san 2024 na. Farafinna jamana 24 na minnu bɛ na u niyɔrɔ ta a kɛnɛ kan, Gambi sen bɛ olu la. Kunasini araba janvier kalo tile 10 san 2024, Gambi sennantolatannaw taatɔ CAN kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen, u ka pankuru tun bɛna ɲini ka bin, bawo pankuru in tiɲɛna ka to sanfɛ. Nka sanga 9 kɔfɛ sankolo la, pankuru in sera ka jigin Banjul, n'o ye Gambi faaba ye. Nama Jara, VOA lasigiden Dakar, Senegalikaw fɛ yen, bɛ ɲɛfɔli k'an ye. San 2024 Farafinna CAN ntolatan Côte d'Ivoire jamana na, a daminɛna ni gɛlɛya ni siran ye Gambi ntolatannaw kan, bawo arabadon Gambi ntolatannaw ka pankuru min tun bɛ ɲini ka bin, n'a kisira pankurun bolibagaw n'a kɔlɔsilikɛlaw ka lasɔmini kosɔn joona sankolo la, o tun ye Gambi jamanadenw lasiran kosɛbɛ. Pankuru kɛlen ka sanga 9 kɛ sankolo la, a seginnen kɔfɛ ka jigin Banjul, Gambi faaba la, u taara ni ntolatanna ninnu ye dunanjiginso dɔ kɔnɔ. Gambi ntolatan jɛkulu, n'o ye Fédération gambienne de football ye, y'a fɔ cogo min na sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidisow la, a jirala ko ntolatannaw caman tun ɲɛnamina, bawo u tun dɛsɛra ka fiɲɛ sɔrɔ pankuru in kɔnɔ. Nka mɔgɔ si ma jogi, dɔ ma bana fana. Mɔgɔ caman tun siranna Gambi, bawo a ye dɔw hakili jigin min kɛra Zambi ntolatannaw la san 1993 la, 1993, n'u ka pankuru binna ni mɔgɔ si ni ma kisi a kɔnɔ. Gambi ntolatannaw labanna ka pankuru wɛrɛ ta kunun alamisa ka taa Yamoussoukro, Côte d'Ivoire, CAN ntolatan siɲɛ 34nan kɛnɛ kan. Tɛnɛn nata, u ni Senegali jamana bɛ bɛn nɛgɛ kaɲa 14 waati la. Nka yanni pankuru in tiɲɛni ko in ka kɛ, musaka minnu fana bɛ wele pirimu, o saraliko mankan tun bɛ Gambi ntolatannaw ni marabagaw cɛ. U tun y'u ban ka degeliw yɛrɛ kɛ. A laban, pirimu ninnu sarala n'a nafolo hakɛ ye dalasi wari miliyɔn 38 ye, a bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 338 ni kɔ ma. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Mali jamana sen bɛ farafinna jamana 24 na minnu bɛna ye farafinna sennantolatan ɲɔgɔn kunbɛnba kɛnɛ kan Cote d'Ivoire kaw fɛ yen. Mali ka bɔko fɔlɔ a kɛnɛba kan tarata nata don janvier kalo tile 16 san 2024 Afrique du Sud ɲɛkɔrɔ. Mali ka poule ye poule E de ye, a dagayɔrɔ ye Korogo dugu de ye. Yanni Mali sennantolatannaw ka Cote d'Ivoire sira ta, u ye welekan lase malidenw ma. Amadu Ayidara, n'a bɛ wele Dudu, Mali sennantolatanna. N bɛ mun fɔ public ye? U ka bɔ k'an supporter, surtout an bɛ an kɛrɛfɛ jamana de la. N'u bɛ se ka bɔ kosɛbɛ ka na an supporter, o bɛ ɲa, u bɛ motivation di, o b'a yira ko an ka jamanadenw yɛrɛ jigi dalen don an kan. Hali bi u ka bɔ, u bɛ bɔ kuma bɛɛ. An ye CAN fɛn fɛn kɛ, u bɛ bɔ. Cameroun, u kun ka ca. Comme zen na, mɔgɔ caman bɛ se ka accès sɔrɔ. N'u bɛ se ka bɔ ka na an supporter, k'an dɛmɛ, ka force d'an ma, o bɛ diya an ye kosɛbɛ. Seku Koyita, Mali sennantolatanna. Ka taa CAN na, match tɔw bɛɛ ka nɔgɔya, an ka se ka victoire kɛ pour que ka se ka maliyɛn tɔw la nisɔndiya. An bɛ public fɛnɛ fo, u ka bɔ, même si c'est Ivoire, donc u ka bɔ, u k'an soutenir. N'Ala sɔnna, an mago b'u ka soutien na. Kumakan ninnu tara Mali ni Guinée Bissau ka badenya sennantolatan ɲɔgɔndan sen fɛ sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 6 san 2024 Bamako yan. A badenya sennantolatan ɲɔgɔndan kɛnɛ kan, Mali ye se sɔrɔ Guinée Bissau kan, Mali celu 6, Guinée Bissau celu 2. Ka foli lase arajoso Albayan baarakɛlaw ma Cote d'Ivoire jamana kan. Arajoso Albayan ye VOA baarakɛɲɔgɔn ye CAN hukumu kɔnɔ. A k'an bɛn kɛnɛ wɛrɛ kan min bɛ CAN kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw kofɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ, Siyaka Tarawele ka laseli don. Farafinna sennantolatan ɲɔgɔn kunbɛnba sini sibiri don janvier kalo in tile 13 san 2024 na Cote d'Ivoire kaw fɛ yen. Coupe d'Afrique des Nations CAN ko don, n'a daminɛna sini sibiri, a bɛ to senna fo février kalo nata tile 11 san 2024 na. Farafinna jamana 24 na minnu bɛ na u niyɔrɔ ta a kɛnɛ kan, Gambi sen bɛ olu la. Kunasini araba, janvier kalo tile 10 san 2024, Gambi sennantolatannaw taatɔ CAN kɛnɛ kan Cote d'Ivoire kaw fɛ yen, u ka pankuru tun bɛna ɲini ka bin, bawo pankuru in tiɲɛna ka to sanfɛ. Nka sanga 9 kɔfɛ sankolo la, pankuru in sera ka jigin Banjul, n'o ye Gambi faaba ye. Nama Jara, VOA lasigiden, Dakar, Senegalikaw fɛ yen.